ترى أكره واجلي لولا الباب كلمة دونجوية يا محمد الصبالي على الليل من تكابا ترو دمه أبن ويشي إسلامك يا صبالي سيزي نيجا كوبة صبالي سيزي هيمي بلي صبالي على الليل تكابا ترو دمه دولة ni sabal la doon damay mina nga tatil adem ma telin fere ay ati amrullah وقلنا كلام قلنا نقول لك فلا تستعجلوا من فوق وبنا كنا كرتون غرو أكنا كرتون غرو كنا كرتون على كرو أبنا أيوة فارك أنت منا روم لا بيرولا فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يؤمنون سبحان الله لا يدوم تويتشي ما من دعني هل تكراتو كي بوي كسوالي كنا ما ترتل نوبي ها جينيون تل نوبي بل ما تل نوبي مسوتل نوبي نيتشو كلا سوالي نوبي بوا سوالي كنا ما يا دم دم أيوة ماذا ودان وصابه يا فاجينه يا جنومنا ega subhanallah foke bihamdi rabbika ni'matan ala subhanallah wallahu ta'ala wala fe ani so majona be igaro maminu masdolige ala qur'ana ayawla ghayr sulbanin namagari dalluye atahunu dalluna numa in fi sudur ibni in nafidu foitudu sukunna illa kibrun fana kay rabbunya ولما كان ببالغ وبكا هي ربنا ينفهم من قوتو سربغا يا بدا كيني دفنغا ها يربويا كوسو كوري غديما ايتو سرابدا ما هم ولما كان ببالغ وبكا فهم من ربنا كوسو مغو اسربغا يا محمد يا تناين بالله ان الله تعالى يقال الله تعالى على تيجي اللي جون وقما مبغي البصير المثل النكبرويه سمولهم بلا دليل دوما كلهم بلا دليل اكبر وكبو من خلق الناس اسمع ادم دين ذلك ولكن اكثر الناس ادم دين سو چمن بي لا يعلمون دول تكلموا بكم فيندو وما يسال الا ما فيندو دمغيه والبصير انيما والذين موت دمغيه امنوا لمن يرى وعملون يبارك الصالحات بارك من دمغيه ani jugu mangelo lamma fenga do ko sube yatazakkaruna nadma do wajil min igado alkiyama sanga wa inna fanye sigate fiha alkiyama lillah mata mawaso chamambe la yu'minuna liman la alkiyama dunaliye aw mu'minu mako uduni echamin tlubena aywa musumin tlubengana aw mako uduni aw kan wele nana jabike lakum awla ni fefena ya kala wala jede dutla be wele gisge mudi fembe mono fembe qur'ana fle ani nasuma ko do illa rahmatan minna wa matani ilahinta wal marabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir wa taygala wala noy ya ala wala noy igisge abina dima aywa masa jimen fal me gadda ga yira gala Allah ta'ala lamna de odin nendo ikado maminu mu yira kun jabunya an ibadati wana Allah batulima yadkhuluna wajibi dolu binado jahannama kono dakhilina ukba doyele Allahumma rabbana masa alladhi ade masay alay shuka lakum awiye litaskunu musa kasigi fi shukono wan nahara atlika awiye mubusani yelembo bagaye inna Allah gado Allah ta'ala do basnal def smande dunge ala nasi mauka ولكن أكثر الناس لا يشكرون الله تعالى قد من بركة ذلكم من قبل أوي الله وديك من قوم مساي ربكم أو مدو خالق كل شيء بنجلن بلجلن دبغدو لا إله مشمك إلا هو من قال الله تعالى فانا مجمندو وبو يلما كبالا بتبدل لجلما فيه ويما ولا يلما ما منهم غيرا يجهدون نغرلك بآيات الله القرآن أيو يلما كبال على بتوكا كذلك شوين الله
كما نقول مساء الذي الذي مساء جعل الأرض عيدو كلك لكم أو أدم الدنيا قرارا سبتيرو يبلاك يبتلك ساوي شدو أكونو والسماء أيسان ملوك بلا أن بلي يوسانو وصوركم علي أو صور يبلا فأحسن صوركم صورات لك أتشنيا ورزقكم علي أو قرزك من طيبات كابني حلالولا ذلكم من كبغى أوي الله الله تعالى ربكم أو مدو فتبارك الله الله تعالى خير شارع رب العالمين اللي دم بلا جلم ماي ألا الحي اللي مسينا ماي لا إله مشمك إلا هو أنا الله تعالى فادعوه أو قال ويلي مخلصين الدين على كون الدين جاب غير الله تعالى الحمد كانوناني سبت لي وبعلى رب العالمين من دم بلا جلم ماي قال يا محمد كافو يا محمد نريد وينبلي أنا أعبد الذين نجوبتوا تدعون أو كافر بك جرم ويلي نعم كان الله تعالى منامي جاءني البيت على كليبانت يدلون لما فنما أتحرم يرانا نجوبتوا من ربي وما يرى فأمرت وين محمد يامرو أن أسلم كنا كأني ركندي رب العالمين دام بلا جلم ماما هو بما دام بما دوده الذي مساي خلقكم مسمي يودا من كوا بوريلا ثم وتمنعه من نطفة أنه بمن يجولا وتمنعه من علقة أنه جلجلا ثم وتمنعه يخرجكم ربنا أولى بابنا طفلا أدم سلما ثم وتمنعه لتبلغوا على بوت فوق سي أشدكم كمن ولا دم ثم وتمنعه نوسعوا كشيوخا شربوا يا بوتوي ما بولا وما مفها من قبلك قبال بيانيه ولتبلغوا عليك من وسعوا كسي أجلا تجالما من كرتوا ويلي فنيه ولعلكم أو تعقلون حقل سرو نما على الدم الذي الذي مسيح الذي ما ينما الذي ما فقا إذا ممي قد أمرا لا يفهم كل لنيني فإنما يقول إنما على بافو له فيما كن كيف فيكون نبيك ورد كلام ألم ترى كن فيكون السجن القرآن من نياباني نيا سجناي بانا بيسا كن فيكون أبدا كمفلا أني بسبا أني وارما كنا إيكنا غنو بدوري وكايد كنا سبب قدي فاق قدي منديما يا فهم يا ni kama na bwana na islam kala kama saba kama fla ani bi saba ani woro ni o goshishiata o be jelma do bafla ani kama saba ani bi woro bafla ani kama saba bi woro o Allah de be Qur'an ko na jula Qur'an de ko Allah o kama bafla أنا كم السبا أنا بيورا القرآن أنا كم السبا أنا بيورا القرآن فلو إبا يكون فيكون جدي إبا الله تعالى إبا الله كم فلا أنا بيسوى نورا إبا كي على كم فلا سلنجو نياك أيوة أتا جرين أتا الله تده الله إما نكلو كلا جايبين نكلي إنه كيف فلا أنا بيسوا دي مورجة نو كلا بيقول فلا كلتا ما هو بيلبو فعلي بيقولي بارك الله زلي كيف فلا أنا بيسوا دي مورجة ما هو بيلاكو فعلي نية أبافلا أنا كمان سبا أنا بيورسرو شغنا إيه وصلوا لتي ما هو بيلاكو فعلي كذا sini shu ikake sini ngene shu ikake komi junumu chaya debila yede shukile mpe banya shukile mpe banya yede junumu ngacha ida be maula ambaga mi fu yetina ka chukula yede ni ashiye sabake shu sabaka tukunyora maula oyo dlale Allahu akbar alaykum assalam ko illa rahmatan minna wa mata'an ilahini do ande wana amma bongo na so yin nan do ale shibe doro suro du jara abda ka banga da ko be ko ka ta malo bore flarin yo bore kilenta
o tɛ den na sɔn ye tun dɛ o ye kalo na sɔn ye malo bɔrɛ 2 ani ɲɛ bɔrɛ 1 Allahu akbar alam tara yala ma filɛli kɛ wa ila alladhina katamaw ma minnu bɛ sɔli kɛ fi ayatillah ala ka kuranɛ ayaw la e ma ye cogo jumɛn don yusrafuna n'u b'olu yɛlɛma ka bɔ limaniya ma maa minnu ye nkalon tigɛ ni kuranɛ ye ani u ye nkalon tigɛ ni fɛn ye rasul an y'an ka cidenw ci ni k'a min ye n'o ye la ilaha illallah maa min ko k'o tɛ tiɲɛ ye wajibi don ya'lamu na ka nkalon tigɛ in kɔlɔbaw bɛ n'o dɔn wagati min nɛgɛjɔlɔkɔw o donnen b'u ngɔnɔrɔ nɛgɛjɔlɔkɔjan o b'u sen na yusabuna o b'u k'u fofo n'o ye jahimi jahanama gonima in kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ u t'u minɛ fi jahanama kɔnɔ k'u kɛ lɔgɔkurun ye o tɛmɛnen kɔ u b'a fɔ lahum olu ma fɛn bɛ yɔrɔ jumɛn kuntum kafiru kɛra a bɛ fɛn minnu filamabɔya ala ma min dunillahi kɛnɛ Allahu taala ye n'o ye jɔnw ye kafiru b'a fɔ dalu jɔnw tununa ka bɔ anw ma ɲɛ t'u la o kuma bila anw yɛrɛ dɛmɛ kɛ nadu seya n'an bɛ foyi wele min qablu ko biɲɛ ala bɛ kafiri bɛɛ sara ala bɛ kafiri bɛɛ lafili kadhalika nin cogo in de la dalikum ni o kɛra malikɛw b'a fɔ k'a ka fi min fila aw bolo ye a ye laziba in sɔrɔ ni fɛn ye aw kɛra tafrahuna a b'a nisɔndiyali min kɛ dugukolo kan n'a ma kɛ ni tiɲɛ kisɛ kelen ye a y'a sɔrɔ ni fɛn ye aw kɛra tamrahuna n'a b'a yɛrɛ kɔnɔ a b'a yɛrɛ fɛ nisɔndiya kɔnɔ aw ka don jahanama daw fɛ ala kaw n'aw kɛra dunmin fɛn ye jahanama kɔnɔ yɛlɛkunjɛbonyabaw sigiyɔrɔ cɛjuguyara n'o ye jahanama ye ya Muhammadu sabali inna wa'dallahi ka dɔn ala ye layidu min kɛ i ye a kun n'o ye tiɲɛ ye fa imma nuriyannaka amma anw masakɛ yira ni ɲɔgɔn ya fɛn dɔ la an bɛ ka fɛn min babali kan t'aw ye walima an k'i fatu ka sɔrɔ an ma kɛ a mana kɛ cogo cogo kɔnɔ o bɛ segin ilayna ka na anw masaden ma wallahi anw masa ye kira caman ci k'a fɔ ye Muhamadu ye maa bɛ kiraw la an y'o kisa kala alayka ima maa b'o la lamana bazozo an m'o kisa kala alayka ima a ma kɛ lirasulin kira kelen ye an y'a diya i ka na bi ayatin ni kabako ye illa bi idhnillah fo n'a sɔrɔ ala jɛna n'a nali ye tuma min n'ala ka yamaru ka na ni lazaba jigili ye kafiruw kan o bɛ kiiri tigɛ bilhaqi ni tiɲɛ ye ka tiɲɛnikɛlaw bɔnɛna o n'ale ka o kiiri tigɛ yɔrɔ la kamana gan masa ale de ye masa ye ale de ye sokɔnɔ baganw n'o ye ɲaamɛ ni saga ni ba ni misi ale de y'o kɛ aw ye mun ko aw ka yɛlɛ minha bagan ninnu dɔ kɔrɔ a bɛ dumuni kɛ minha a don sogo la nafa caman bɛ aw ye fiha bagan na a b'a biri k'a nɔɔmi a b'a denw sufeere a b'a k'a denw faga ala y'a kɛ mun ko aw ka se aleha bagan ninnu kɔrɔ a mago ma mago minnu b'aw kɔrɔ aw kɔdisiw kɔnɔ bagan ninnu kɔrɔ wa alal fulki ani kurun fana kɔrɔ tumaluna o b'aw den fila kɔrɔ wa yurikum ala b'a yira ɲɔgɔn ya ayati a ka kabako la ne bɛ e ɲininka yala ala ka kabako ba kelen jumɛn bɛ yen tunziruna laban ko nin man kan e bɛ se k'a fɔ ko ɲaamɛ dakun mun bɛ nɔnɔ kɛnɛ bisila ka bila k'a dɛmɛ ko nin kun man ka da ala fɛ o bɛ se ka kɛ su nana k'i ka lafiya i bɛ se k'a fɔ ko su kun da kun tɛ tile nana k'i bɛ min wɛrɛ i bɛ se k'a fɔ ko nin da kun tɛ kabako jumɛn bɛ yen ne adamaden b'a fɔ ko fiɲɛ bɛ nin na cɛ dɔ ko a fɔra ko n'ale ye fɛn min na ko nafa b'a la cɛ dɔ bonni ngolongolo a y'o ye a bɛ ka bonni ngolongolo ko adamaden ko a fɔra ko ala ye fɛn min na ko nafa b'a la nafa jumɛn bɛ nin na ka bo ngolongolo kana bila mɔgɔw ɲɛkɔ nafa si tɛ nin na ko nafa si tɛ nin na ale y'o fɔ yɔrɔ min ala y'o payi sani ka dugu jɛ bɔnkan bɔn n'a kan bɔnkan sani fan bɛɛ ye ŋɛɲɛ a bɛ k'a bɛɛ siyɛn u ye fura bɛɛ dɔ ɲini ka dɛsɛ dɔgɔtɔrɔ na o y'i lakodɔn o taara i fɛgɛ dɛ ayiwa don dɔ la sa dɔgɔtɔrɔ dɔ nana o jiginna muso nana fɔ a ye ko dɔgɔtɔrɔ ko donna kan sa
agone ntita yoroshi ambulo war bana ntita yoroshi mso ko ako barati ko ibe bana yala de ne bana yala dole na fara bebe wallahi ene ko mita rabbe tara do ga sigare o gara wage nena ni sigare ne chabara nembe banan bala mena ni hajado ago na ngata yo hita ira fara ngai annad do bana ba toka aya mi ga ya bulu mena ka bulu la je ago ni ma ago ada bulu ngolo yin kana Alga. No, I friend told another get rather for Tula. I look at it to I bet you're going to be a legitimate me dollar money. What the freak shuna. Women guy Galaza. Do we jail him go? Me thanking Yaka Dronati and even a sumajan. Ah, good. Bon. Abubina. Bon, ni police do ara. Come my friend for never. Not about for you. Bonumolo. Kali yele kiwela buna. Ago mi en na bonya nyere no do. For be ta bonumolo yin ngada. Cheko ku ashi. Ogajini. Kashi. Nurasi. Ugashi. Kamubo. Uko kejila kadama. Kunayo mindoro falai. Ebe ba ugo kundala. Ala go gibami. We bonumolo ngolo njeri. Kamubo. Kashi. Katet jila. Kakomi. We do ke jitula. Ko mu fargolola. Fargolo kelmanta bana. Banam do kono obana. Allahu akbar. Yara manga buru matamawa. Dogoloka. Ni ka flelige. Tiwami kana aqibatu alladhina bawqa kula bangarami. Ma minhum gonunye. Folo kafiru kungara. Oluka cha katmesanga Afrika. Oluka gele quwwatan samana katmanga Afrika. Unoka cha filabdi dogoloka kabili sojota uni yiziruna. Fema nafanya kabu folo kafiruma. Oluka yara yaksibuna wa min bara. Manami ukakira unanuma nidaluye nidalujelo nyafaru kafiru ni sojara nidoniya indawon doni mbekera muyoro kabini donina sanjigina bihim min kafiruye ukira yasazi uno bile bonake bihini lazomiye manami ni kafiru yelike an mataka lazabagelena uko amanna an liman yara billahi inna Allah ta'ala ala kelembe an kafiru yara bima ni fenye an kera mushrikina flangabuye bihini jominuye talab yakub imanu lugal liman yamake yafawun abzaku nafa mami rawa sabanu yadran lazabaka inda alaka tasrami bati min tumana ibadi yakajub mantun tumanula kafiru bunana wana alika Allah zabana tumana la suratu nifusra kubasra afolo no ayo bula labon ayo makiyatun mangado 53 aya biduruni sabade be sura ngono ay kalanda min Allah ta'ala to barga mai yene mallo bolen diga Allah ta'ala arrahim la rahina karagarlen digido mi Allah alam bi muradihi bihi qur'an karaji benye tabar rahmanu masayro man bayna madina gatmi fani baka kitabu do fusilata ayatu ya ayu ya wala kalam gando arabiyyan mi arabunniye anana mawkama ya lamuna ma man barabukando ni sojaba do ni ma min sona baba albado ni ma min bana anda aktharun kafir so chama yikodi al alam ulu oto qur'an la mani min ngamaniye ogo no imama ogala kirama kiga do on do zugun ogo buati kono
kamini fɛn na tadi o na ibe ka anw wele ile ka taa ala tawhid ma anw dusukolo boati kɔnɔ a tulo t'a la kulukutu sɔɔrilen bɛ an tulo dingɛw kɔnɔ ibe ka min fɔ an t'a mɛn wa hijabun sinsan bɛ anw cɛ o bɛ ɲini ka ani cɛ an tɛ diinɛ kelen kan o tuma i bɛ diinɛ min kɛ i ka baara k'o kan anw yɛrɛ fɛnɛ a miliyon na an bɛ baara k'an ka diinɛ kan ya muhamadu a fɔ ye inama ne muhamadu ne ye adamaden ye ne ye aw ɲɔgɔn ye o ye wahayi de kɛ ilayya kana ne ma annama aw ma ilahun o ye ma ye wahidun ma min ye masa kelen pe ye aw ka tilen si ilayhi ka taa Allahu taala kelen bato ma a ka yafa ɲini Allahu taala fɛ bɔnɛ ni yan ka taa o bɛ filankafɔw ye filankafɔ minnu la yu'tuna zakata maa minnu tɛ jaga di olu bil akhirati ni lahara don ye o tigi kafirun olu kafiriyalen don i k'a dɔn maa minnu limaniyara n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na fa lahum ajrun sara b'olu ye min ye tigɛfɛn tana ye ya muhamadu k'a fɔ a innakum yala aw kafiru de don aw bɛ kafiriya ni masa ye masa min ye dugukolo bɛɛ da tile fila kɔnɔ dimanche ni ntɛnɛn aw bɛ ka sɛnɛ kɛ o Allahu taala la masa min ye dugukolo bɛɛ da tile fila kɔnɔ dimanche ni ntɛnɛn kɔnɔ ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye kuluba sabatilo a y'o fili dugukolo kan kana lamaga n'aw ye a bɛ dugukolo san nɔ ala ye barika dɔn dugukolo la ni ji caman ni ɲɔ caman ni nɔnɔ caman ye dugukolo karamɔgɔ minnu b'a kan dɛmɛ olu balo ala y'u latigɛ k'o tila ka bila dugukolo kan ni ye dugukolo dali ani garisɛgɛw ninnu dali ka fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ kɛra tile 4 kɔnɔ min ye tile 4 dakɛɲɛni israɛlen na ɲininkalibaga ye tuma min n'a ye dugukolo ko dilan ka ban a y'a ka masaya dakɛɲɛ a y'a sankolo ma a y'a sɔrɔ sankolo o sisilama don ala ko sankolo ma ani dugukolo ma itiya aw fila kana ne ka muradu ma ni dungo la walima karabali la sankolo ni dugukolo fila ko ala ye min fɔ anw nan'o ma anw ye nɔ minɛ ka tugu i kɔ ala ye sankolo kiiri o kɛ sankolo 7 ye o kɛra don fila kɔnɔ dimanche don alamisa don ni juma baara banna ka bɛn lɛri laban ma o lɛri laban kɔnɔ a y'an fa adama daw la ala ye wahayi kɛ ka taa sankolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen na i ka kan ka baara min kɛ o bɛɛ ta wahayi la ka ci ma anw masa ye sankolo masiri a duniya min ye diɲɛ sankolo ye ni dolominɛw ye ani tanganna n bɛ ka da dugukolo ni sankolo dacogo min f'i ye ni min ye arabulu masa ka latigɛ ye masa n bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama a ka masaya kɔnɔ ni ma an kafiriw y'i kɔ di a f'u ye an darito ko ne bɛ aw lasiran pɛrɛnkan ɲɛ misila sa ya kasi a min adakaw ka pɛrɛnkan ɲɔgɔn ye ani samudakaw ka pɛrɛnkan ɲɔgɔn waati min ni kiraw caman nana adakaw ni samudakaw ma kiraw bɔra u ɲɛfɛ yan fan fɛ kiraw nana ka b'u kɔfɛ kiraw ye jumɛn fɔ ko aw kana fosi bato illallah famana ka Allahu taala ye samudakaw ni adakaw ko n'a kun ye anw maja a ko na malikɛ de jigin k'o kɛ kira ye ka n'an ma anw kafiruna anw kafiriyara ni fɛn ye o ye aw kiraw ci bihi n'ala kelebancɛ min ye amma ada kabila o y'a yɛrɛ kuncɛ bonya dugukolo kan n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye adakaw ko jeni do n'o ka gɛlɛ ka tɛmɛ anw kan fanga na jeni fanga b'anw dabɔ ala ko ko yɛlɛ o ma se k'a ye wa ka fɔ masaw taala masa min y'u da o masa o ka gɛlɛ k'u wata ni samana minnu ka tɛmɛ olu kan adakaw kɛra yejihaduna bɛ nangali kɛ atina anw masa ka kuranɛ ayaw ye anw masa ye fiɲɛ ci adakaw ma sɔrɔ fiɲɛ min ye fiɲɛ sumalenba ye an y'a ci u ma don nɔ k'a kɛ min ye tere don ye e m'a fɔ ne m'a fɔ a jiginna ka fɔ ala kɛra de ye ne ka tawhidi bonyana n'i ko tere de tiɲɛ ye o y'i kungo ye Allahu akbar an y'o kɛ muso an k'o lamɛnɛ malo ka lazaba la ɲɛnɛmaya kɔnɔ
من قد على كسر لا العذاب أخذ ملوك الضمة مجنيتك وهم كافرون لا ينصرون هذا كوتود مدى أما سمود قبيلة أم يكرن سرب بن ولي في انديا دسواندي كرن سرقا سائقة العذاب لا زوجة برنغان يومني لما كما دوغيا نفنيه وكرا يكسبون البار منه ونجينا الذين نقل هم مساي موكشي ما من اللي ما نيرا نوكرا يتقون ويسرعون الله تعالى يقولك شيء إيجا دونكو سما سبحان الله هم مسابنا على جوب بيلا جلين فرانيونغا كوجين تاجانا ما تسمعوا فهم ألو كافرو وين يفهموا ولا جوا ما كانوا هل فإذا ما تمامي جاءوها نكافروا سر جهنم ما كافروا طول منهم بالشريعة وكا ونينا يلو بالشريعة وكا وفرقلوا بالشريعة وكا بما نباره كانوا كرا يعملون بارا منهم بارك نو كرا كافروا بافو وفرقلوا ما مغصو شهيدتم نو الشريعة أنكا نو كرا فرقلوا بافو على بيا أن دلب لنكما الذي مسامي أنكر كل شيء مسامي فهم برجل لكما وهو على خلقكم اللي أودا أول مرة شيء كله الله وترجعون إليه كذا الله تعالى ما فرقلوا بنبويه وما كنتم على قصاء كافروكم مكة تستجدون سكاير دو أن يشهد سمعكم أبطلوا سكاشيريا عليكم أو كا ولا أو بس نام سكاير دو كابو أبصاركم أن يتسيريا أو كا ولا جلودكم سكاير دو كا فرقلوا تسيريا أو كا ولكن مسا ظننتم أو كافروا يبسكي لك أن الله أتراينا كفى الله تعالى لا يعلم كثيرا وعلى جامن دو مما أبني فينا تعملون من بارا وذلكم على جامن دو مفلوي ظنكم وده بنياوك بسكي الذي يامي ظننتم نايو بسكي من بربكم ناو ماي أدراكم بسكي عندي أو هلكي وأصبحكم فأسباتوا أو لبنا من الخاسرين أتجنون دوي أن يصبروا نكافروا سرق سبل لزبكا فالنار يعني متسبق وني مثوى ويسيروي لهم ويسبل له مسول دو سيروي ويستعتبوا نوكو بجلكين نغسين على الدنيا فما هم ولما من المرتدين نو ما جما كجلك لمن نو يولوي وقضينا قرآنا أو مساي جي يونجو سما لهم كان دوما فزينوا ما وجي يونجو يفمسري لهم ويه بين أيديهم بو يكون لنا لا وما أي فمسرويه خلفهم فم مو كفه وحق القول لا زوك مكان واجبي عليهم ولوكا في man to njima kulu charo njima kulu men no temena qabli ka ko lunye من الجن wani madina wala والإنس ani adama dewna إنهم igado njima kulu ka كانوا olu kera خاسرين ma tajeno ye وقال الذين mawko كفروا ma minun kafiriya ko yong malak ray ko ran kan dam dal wajuli ke kafiru gwanzango nyoma لا تسمعوا au kana tulul akara au kana lameninge هذا القرآن qur'ani ingalanto au kana lamme والغوا ay badara conflit لي kalan singoro لعلكم mungo sa au ka badara ka تغلبون islamu ka mangano na kala dabla فلنذيقن الذين kala kala ka wajul damne kafiru yedi mesano ko kala tlero ko wedu no fadam na bes lega ngafo bon ni fle kan ko tara ni mo wotlo to wajul kana mo wote wuliwa wajul tablawa kafiru bawde yen ka kafiru mesano kala na aish alfa o chugulu ni maminu be ni bo jole mila ni ga wajul bandu yet wajul mesano shuka blela ni ga wajul tabna dro no amna ama to dun ko be ni da ala jogi mo o le to wajul tafiyo amba do fawe o sa musuka pan-africaine de la ligue pan-africaine ayo mois de mai wa de jelima 25 adu 25 mai de ma adu anga wajul qur'an ji be sena benoma le ne pas pour de l'homme sofia na qur'an ji benama we chip la kana fa ko bitloge to angoso الله أكبر
ولنذيقن الذين wallahi an masabida maulan nane كفروا aminu kafir yara عذابا aminu lanana la zabala شديدا la zamin no gagala ولنجزينهم wallahi aminu sara أسوأ الذي najumanna كانوا kera يعملون min bara ذلك la zaba juma ni sara juma ya kunwa جزاء أعداء الله Allah ta'ala jube la jelen sarai النار janama tasmadu لهم darul khuldi domini ga sobuye ya janama ngono جزاء o sarai bima fenye كانوا kera يجحدون ngalli minge آياتنا adama denye نجعلهما iblisa de kafiriya na ti foro ale biya ale muso ay cibla ka taa fa ye ko ga muso bila kana fa ye ma sɔn ka muso bila kana ale Allah winta an ka cɛ bɛɛ sɛbɛ ko ti sɛbɛ ko i y'a faamuya a ye Allah winta min kɛ a tora a kan a y'a sɔrɔ a kɔrɔkɛ dɔ tun bɛ Ameriki o nana o ni wariba nana o nana bɔ yan ka taa so o taara sɔrɔ ale muso bɛ yen k'a magɛrɛ ko muso ma ko na n taa n'i ye Bamakɔ ka t'i furakɛ o nana n'ale muso banabagatɔ ye k'o furakɛ k'o d'ale ma yan muso ye den sɔrɔ ale a y'o tɔgɔ d'a ba la a ko Alahu in barika kɛ Allahu akbar نجعلهما kafiru b'a fɔ ala maa fila in yira an na minnu y'an lafili kelen ye kabila ye o de ye hasidiya nati fɔlɔ kelen ye ibilisa ye o de fɔlɔ nana ni kafiriya ye ni mɔgɔ fila i ni jaramadenw donna k'i mana ye maa ye hasidiya kɛ ko dɔ de y'a kɛ sababu ye n'i ye kafiriya kɛ dɔ de kɛ sababu ye ko ye dɔ tun ye silamɛ ye ko maa fila min ye nin kɛ sababu ye ko ala k'o yir'u la najaluhuma an b'u fila kɛ mina an sen tafaraw jugura k'u cɔngɔ musow ka kɛ mina lasaliina maa majiginenw dɔ ye i k'a dɔn maa minnu ko rabbuna anw ma Allahu o ye Allahu ta'ala kelen bɛ ye o kelen k'a fɔ Allahu o y'o kuma min fɔ istaqamu o nana tilen ni maa min ye tawhidi ta i tilen n'a kan ni satuma sera tatanazzalu al-malaa'ikatu malikaw bɛ jigin olu kan malikaw b'a f'u ye aw kana sira saya ɲɛ ni saya kɔfɛ ɲɛ aw kana futunu fɛn ka fɛn min bɛna a musow n'a denw sɔrɔ a kɔrɔ a kana futunu malika dɔ bɛ k'i terikɛ dɔ i kɔrɔ sakɔsi ba falen ma bolo wari la a b'a fɔ cɛ ɲɛ tɛ nin na nin tɛ ban n na nin bɛ i musow n'i denw i hakili sigi ka taa a ma nkalon tigɛ parce que musow ni denw b'u garisɛgɛ ala ye min sɛbɛn tɔgɔ b'o de nɔfɛ e ka limaniya ka sabati dɔrɔn i ka di ala ye b'a fɔ k'i nisɔndiya i bɔtɔ diɲɛ kɔnɔ parce que i bɛ fɛn min kɔnɔ e delila a la a bilali man di ye n'o nana ka na nin fɔ sa ne de y'i teri karisa ma sina ye e hakili sigi n'o tɛ i dalen dilan na i b'i yɛlɛ mɔgɔw ɲɛ b'i la yɛlɛ la kuma min b'i ni malikaw cɛ mɔgɔw ɲɛ t'o la o tulo t'o la Allahu akbar wa abshiru malikaw b'a fɔ ma aw k'aw nisɔndiya ni alijinɛ ye alijinɛ min aw kɛra to a dɔnna o ye ladinɛ min layidu t'aw ye anw tigitigi anw de ye aw teriw ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ a dɔnniya min ko ala ka surun ani lahara fɛn b'aw ye fiha alijinɛ kɔnɔ fɛn min ka da an ni ye fɛn b'aw ye alijinɛ kɔnɔ taja'un ala yɛrɛ mana fɛn fɛn wele i b'o sɔrɔ i ka alijinɛ kɔnɔ i sigiyɔrɔ la o ye dunan fana ye ka wo yafa masa yɔrɔ min masa min hinɛ adamaden na ka tɛmɛ i fa ni ba kan min nuzula min na fɔ rahim nin bɛ fɔ ala jɔn minnu ma n'olu sasuma sera ni mɔgɔw dar'u su kan ka taa ala b'a fɔ malikaw ye k'u ka fɔ a y'a fɔ karisa n y'a bisimila n b'a bisimila ni min ye maa maa n'a su dɔn na n yafara bɛɛ ma kosɛbɛ ala jɔn ɲuman kɔni o de y'a to ala kɛra a ye sudon yɔrɔ ta fɔ k'a nege don mɔgɔw la a kɔrɔ n'i taara maa sara i balima don i taara a somɔgɔw fɛ yen u y'a ko i ɲɛna ka seli a kan ɲɛna kɛrɛtu kelen min ye n'u y'a ta ka kaburu sɛgɛrɛ n'i bila u kɔ ka na kaburu la n'a donn'i ɲɛna kɛrɛtu kelen wɛrɛ b'i ye kɛrɛtu kɛra jeli ye kɛrɛtu fila i b'o de sɔrɔ sudon na dɔw bɛ yen o tɛ se ka taa kaburu la mɛ sa n'i taara dɔrɔn ni su selili ɲɛna dɔrɔn i bɛ kɛrɛtu sɔrɔ kɛrɛtu
ñu fa nga sabo yi nga ko kera to jume wudi kulu bay aka boni bo kulu yi wudi kulu aka boni bo kulu bay ako o kada to babe o dema ngache e mara shudo matange nini tambla daga mi janna ay ati wule farq bo aywa laba aywa biya nga sujud labay sujud labay de biya mana sama siza aslamo o bere juma fenema anga barga dalay anga barga dalay nante medula min bi kona falay Allahu akbar waman jendo akanu notikila mache ganyi korofola katma maka da mami mawele kada Allah ta'ala ma na baraka salihan baranymanna atikila mako innani kadonni minal muslimin ne islamu doye nyuman de makinye ani juma edifa eganyo ninge ni femmi chega ni mai jugu mankira ni mai ga sara ni mafunni koro sabali ni mai jaile zaki sore ga muyo ni mai jugu man daga ka ba kile ga ya fati kala mama ni ni gi ba sura mami bainaka adawatun jugu ya beche wa bainahu ani mami je atikala ma binake waliyun tiriye ani mum minga tiriye khalat lemme atablega min bo mashden gumbe wana kara mawye mamin saballa mashden nun kumbe illa do azin wana kara ni robati mun ni rokabo amma ni yelma ni magado yelma kabini shaytan laki buy ka sabali kono ega tangani ni na Allah ta'ala ikado ala aletikitri asamiu jongo kuma membado dani madaro ni jonga baraye wala la ka bako badola shuye ka bako baye kle ka bako baye kalo ka bako baye au kana suyudu bi li shamsi kle au kana suyudu bi lil qamari kalo au kana suyudu bi lillahi Allah ta'ala de alladhi masami khalaqahum masami yin fenna ninda ingonto nao kera nao batoke iyahu ali Allah ta'ala dila Allah يا ربي لك سوار بيوندو يرانا اي منهم في القران يقول لا انا لكو برايس بتي من شنا لكو يا فاني سير كل من باك بقى شيرا ما سير نغروي على كده ور ما كوسو ده من ما كوسو صلى الله عليه وسلم وان تستكبروا فإن استكبروا نكابروا يركون جبوا ينوما زوما سيربي والذين يقادوا ما منو عند ربك ما منو مما يرنوا ملكوي يسبحون والبسني لك له الله تعالى شفه والنهار أن يتلفه ملكو لا يسامون قلتون نكبوده ومن آياته أقول كبكو على كبكو بدولا يقادوا يا أدمدي يبدو كلوي أشعتن دو كلو جالمه منامي أنزلنا الماء نومة نسنجي دو كلو كورو دو كلو بيلا معلما أبو فنو إقادة مسمي لو دو كلو ينمايا لموهيه الموزال دي شو ينمايا باي إنه قد الله تعالى قدير على اسم مساي على كل شيء يفنجلن بلا جلنغا إن الذين قادوا ما من يريدون من نقل كنا جليك
ke في آياتنا matara qur'ana ayawla لا يخفون ulta dugo alaina auna أفمن yala mogomi يلقى nube ma min fili في النار jarama kuna disiga خير wode gabsawa أمن walma mami يأتي mamin bina min ya gillas gile يوم القيامة jabado mama nina la ilaha illa allah wa hum min faza'i yawmaidin aminuna aljamal dun jorobay shirula allahu akbar malu aw kabaraka fanna nifami awja إنه قالوا الله تعالى بصير علي لمساي نفني او بفم بارا قالوا ما منون كافر يرى نقران اياي لما واتمي جاءه نقران نوما قالوا قران من بلا كتاب قران كتاب من يلين لا يأتي الباطل قالوا سيكنا ما من بين ان يديه يكون لنا لا ولا قالوا سيكنا قران ما من خلفه abana kaba kiba ba ko fe تنزيل qur'an kala jigin fenye من حكيم aba ko do masayoro di masami masaton nanye ما يقال ma yuqalu ya muhammadu kafiru te foi fo laka ima إلا ما wana kala fenye wanye قيل ba to yemi nyon ko le rusul kira to ma من قبلك kira mun ko niye إن ربك ikadu imma la do maghfirati alai afadunge alai angata dunge alimin la yangata memma dimi ibo ke oto fo ise racism alibi nekle de gutu alati ta kono alibi danda min do imbe jiginde fo kono allahu akbar alayk gazi dronde amana ke na an mata e qur'ana ke kalam benye ni e kan waraye man gabiru kuna fo laula fusilat ayatu amana ke no kunya aya wala wala atnaw yimanye kan wara fo lay a jami'in qur'ani kan wara no yimanye arabuye na ku ni qur'ani na kan wara la ne arab kan kunde ko mo de fo oda to na arab kana bal kul ya muhammad gafo qur'ani mawye ما من لمن يرى قرآن كان سري وشفاء بشدو آية الشفاء في نبأ نبي الله أكبر ما من دل مانيا وقل كروت شور لما ولو تلودين وكون ولسه قرآن لما وهو قرآن أمن أشين ما ولو مولتا يفيو أولئك أولئك ما كلوا كلوا ولي من مكان كبير لا بعيد يرى من جمعني ما والله يوم متى نبي الله موسى صون توريت كتاب الله بني سلكوا يوم سوى في توريت كنا نيجي دوبك كجنر دوكم كوكم غلون دوكم قرآن كذا تقومي نك مكان سوى بكونده مكان من كنا من ربك كبير ما يروني نوي سراو بلاليه كالجامع دونغ نو كونده ala ko na kiri tige bayna oni yonje igaro ngalo nige baw olu be sigaro minu kabina qur'ane la oyi bim siga minu ka gele mobi ni barake barani manna bal nafsihi yakire mobi ni barake ka jiya aliha yakire dila imma ke bidalla min to yonin dunge aga jonge de ilmu sa jarge ma sanad donu bola sigi kada allah taala kelim bedema foytebo min samaratin kabani yiridinna kabna afrugo kono o bata amilo yirite donninge kabna o mata amilo foyte donninge min on za kabani femuso inta kono jige do fo be abbe na la ka doniye e ga dongo suma na la ba ka adma donwele abo kafiru manije yon bolo be mini قالوا كافر بافو على أم بيل الدنيا سيدا من شهيد أما ولي الشريك لنا منا كابو بقونا نوب الشريك كابو جنيون بيلا فهم بترونا كابو كافروما وكيرا يبترون ويدعون ومغولي كاكوميني كافرو يلا يدعنا يسرو كابو بريروتي لهم أولوبلو لا يسأم الإنسان مكلم في أدم الدي أتنك بوليك هيرا ولي أدم تونك بابدا هيرا ولي أتونك بابدا فكرة كوني
adama din na ka butso bi ko ni ko fla dama ko kele jamai sani ko kele wari abe bolai na ishu fa ko kelenge asiko banduna na sabana ta ko jaman ta fena ka faraka ko fuita adama den ko no bara infa ni kabur bote kabur ko ne ngode senati Allahu akbar ni toro do e fandanya ni gele no ya adama den masali nyonya ibasro maji gilat gelendo anu to mi ngaji gilat gele ala ga hinela wallahi amana kenna adama den lanene hinela na na polo tiya adama nya ni kenya kabo on yoro gele o to benen go fe no gele ya nyasro la yaqulanna abdanga den bafo ni min fle li ne ka ni soro li alkiyama to bisiya ay matan gabal kiya bina jo wallahi ne alkiyama ko kala chenu ne la sin kada mama ikado nyumambe lini inda huwa Allah ta'ala yaro no aljana wallahi amina mawkhbariya ma minun kafiriyara aminu khabwarani fenye ويبار منه والله امنا كافر ولا ننه قبل الله زبل علي ذن الله زامن نوكاكري تمامنا نو مساي نمك ادم الدين كافريكا ابي كودي ابي يرجع ناجبنا موي تمامي نتورو يا مسالي يويا يا ترو دو تيدو اري دين دو منو كچا دو ibasura akelme ka journal bas ben sakijo ala ni bidel ni ndia ala ni bidel ni ndia ala ni kene million ni ya ni sa jamet bo wala ni tone mo kala la ilaha illa allah allahu akbar ya muhammad gafo aw kana khubariya ni qur'ani inkara na bore ma allah taala dor adde yoro ko mala kala ya fati womi qur'ani na lingo aw na kafiriya ni qur'ani nye otuma jindo no tikila maka filite benembe katme maka mami meszolla min yoro ka janga bo chima qur'an ko ina sanurihim wallahi am masabna adama do yali nyonya anga ko bakula bila fa bi samulun garoni du gulum garoma julero ler ni mo ko be dolo do e wakati be nit lete e na kalo bole e ko go ye anu yara kunna min ko go yiru lawla ko bangini ngake lahu adama donye abo qur'ani ala habu qur'ani che ga jigena ka bala yoro ya muhammad yara mi wasa ni mai ka ba allah taala alay yingil masai ni tangele mbele jelenga namu chedo e ga do manga firu o be sigaro min liqa ya rabbi min kabnu makum yala namu chedo e ga do allah taala mo yeso ala illa min masai nijnya tangele mbele jele to shura ni shura ko sura nye manga do kona kala kulla saluma ya nani ya bela jele ya bidurni sabade be sura ngono bismillah ana min allah taala to barga mai yene mallo belen diga allah taala arrahim ya rayna kala len dido amin الله اعلم بمراده به يوهي الله الله تعالى بوحيك إليك كتير محمد ما وإلى الذين كتاب ما منهم من قبلك العزيز كنتوين الله العزيز مسمي على المسيح الحكيم مسمي كيري بينما غباره له ما مسمي انتهي في السماوات وما مسمي انتهي الذي وهو العلي العظيم يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله تعالى هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا أولياء من دون الله تعالى انه يجوي الله حفيظ عليهم وما انت
Muhammadu Makɛ الوكيل wakili عليهم kabila olu kunna وأوحينا anw masa ye waayi kɛ إليك ka te ma قرآنا kalanfɛn na عربيا arabunan ye لتنذر kadhalika nin cogo in de la لتنذر أم القرى duguw ba n'o ye magan ye ka se k'o bagabagali ومن i ka maaw bagabagali حولها maa minnu magan kɛrɛfɛ nin ye diɲɛ bɛɛ ko ye sa ولتنذر i ka bagabagali kɛ يوم i ka الجمع maaw lasira jamalajɛ don ye La raiba. la raiba tɛ siga tɛ فيه jamalajɛ don min na فريق jamakulu في bɛɛ الجنة olu bɛ alijinɛ kɔnɔ وفريق jamakulu في bɛɛ السعير sayi bi jaramaso kɔnɔ ولو شاء الله n'a kun ye ala ja لجعلهم kuna adamadenw kɛ أمة mandenw ye واحدة min ye mandon kelen ye ولكن nka sa يدخل من ala bɛ maa ladon يشاء ni maa min y'a ja برحمته a ka hinɛ kɔnɔ وظالمون tɔɲɔnimɔgɔ n'o ye kafiru ye ما من ولي o de bisibaga la لهم olu bolo ولا نصير tɔɲɔnimɔgɔ t'olu bolo أم o kuma bila اتخذوا أولياء yala kafiru ye jow de minɛ wa من دونه n'a ma kɛ ni alahu taala ye الله ala ale tigitigi الولي ale de ye muminun teri ye وهو wa ala يحيي الموتى su ɲɛnamaya وهو ala قدير ale de ye se masa ye على كل شيء diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan وما خلقتم fɛn min n'aw ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn min na من شيء ni fɛn na n'o ye diinɛ koɲɛ ye فقلهم o kiiri إلى الله ala se ka taa alahu taala ma ذلكم n filɛ ka min fɔ aw ye الله o de ye alahu taala ye ربي ne ma don عليه tawakaltu توكلت ni wakali tɛmɛ ala kan وأنيب ne bɛ segin إليه ka taa alahu taala de ma بدر السماوات di sankolo wolonfila dabaga ye cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ والأرض makolo wolonfila dabaga don cogo la maa ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ جعل ala أزواجا ye furumuso kɛ لكم aw ye من أنفسكم aw yɛrɛ ko na وأزواجا a ye furumuso kɛ من الأنعام min kabini sɔgɔnɔ baganw fɛnɛ la يزرعكم ala b'a aw adamadenw da في dacogo in de la ليس شيء ɲɛ foyi tɛ yen كمثله kuma ala ɲɔgɔn وهو ala السميع den mɛ ni masa ye البصير yeli masa don له مقاليد السماوات makolo wolonfila kɔnɛ ye ala ta ye والأرض makolo wolonfila kɔnɛ ye ala ta ye يبسط الرزق ale bɛ garijɛgɛ fɛn fɛn لمن maa ye يشاء maa min y'a ja ويقدر bɛ garijɛgɛ kɔrɔ maa ma ni maa min y'a ja إنه alahu taala عليم ale de dɔnni masa ye بكل ni شيء fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye sara a ma ni a daminɛ taa bɛɛ fɛn de kan alahu lafikun شرع ما ala ye fɛn kɛ sariya ye لكم aw ye من الدين kabini diinɛ la وسا a ye nabilayi nuhu ladi به ni fɛn min ye والذي a ye fɛn kɛ sariya ye أوهينا masa ye fɛn min wayi إليك a ye muhamadu ma وما a ye fɛn kɛ sariya ye وصينا إبراهيم nabila ibrahima ladi به sira min ye وموسى musa ladi ni min ye وعيسى isa ladi min ye أن an أقيموا ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma aw ka dɔɔli kɛ الدين ana diinɛ la ولا تتفرقوا aw kana fara fara فيه han han muso min bɛ tilebiyan fan fɛ basi kun na tilebiyan fan fɛ min bɛ gitɔrɔnda la yan sirike ko k'a b'a fɛ ka na a b'a fɛ mobili ka dɔn bon n'a bɛna dɛmɛ fila u b'o lawuli ni mobili tɛmɛna dɛmɛ bɛ d'a mɔgɔw bɛ don i nɔrɔ bɛɛ ka sigi i nɔ fɛnɛ la a y'o de mɔgɔ ci ka n'o de fɔ an ye an b'a fɛ a ka kɛ ten komi an bɛna jɔ sisan an bɛna dugawu ta n'ala sɔnna ayiwa an ka taa ولا تتفرقوا نفرفرا في دين كنو كبرا أبوينا كبرا ما فهم بينا على المشركين لمفهوما تدعوهم محمد بوكويلي إليه تعالى كلبان جميما الله ونقوم مسا يشتبي من ما سواني يشاء تاكا توحيد ما يشاء ما مياجا ويهدي من ما كان إليه كتالو أيرما ينيب ما من سجنا كتابتما وما تفرقوا دين ترو ما فرفرا إلا من بعد ما كذا فانت من جاءهم العلم دوني نلنغوما بغيا نغرت حاسديه بينهم ونيونجه ولولا كلمة والله نكما كان سوى غنده سبقت كما كان من كنا لربك كبوي مارو يا جليل ko blaga tati yalima مسمى ngara tole fenno alkiyama dunya no gunda kuna kiritiga بينهم adama doni nyonje إن الذين gado maminu أورثوا الكتاب lolu na kitabu chieta من بعدهم ya no iman nun tabanen ro لفي شك ulbe sigaro منه amado ko yala مريد ya min no ga gele فلذا
ذلك كذلك لبانشيما فادعو يا محمد كما هو واستقم واستقيم قتلين كما أمرت نوي أمر تقومي ولا تتبع أهواءهم فقل آمنت بما أنزل الله في كتاب وأمرت لأعدل بين الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا والمسير إليه والذين يهاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم دائقة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب يستعجل الذين لا يؤمنون والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الدين عند الذين يمارون في ساعة لفي ضلال بعيد. صدق الله. لا إله إلا الله أستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله كما نقول مساء لطيف الدهين موضع مساء ما كجوني على بما كرزق يشاء ونما من كرزق لياجا على القوي الدي مساء سمنتي يغلى المساء داكويكا مومي نيكيرا يريد نبلا إنك باراي أرسل الآخرة لا رسل نكنيون نبو ينيكا دين باراي نزيد أو مساء بجيري لك أتكلم ماي في هذه يكسر نكنيولا مومي نيكيرا يريد يبارا من كاكاكيش دين كورنيبي كلا ينينجا أرسل دنيا جنين سنكنيودلا أمو تكلم ماسو منها جنيلا كسر عند فوي فريقو مولي نيرون له أتكلم ماي لا هردونا بوسرو أكمبلا يلا جنيون دبي كافرو في نولي شريعة لك ولوي كمن الدين لا ما يفهم شريعة يوي لم يأذن الله تعالى ما جاء به نفهم يكون فلان غبيان الكما كن ننقرلي ولولا كلمة لفصل والله ما كان ولا نوسف كنده هنا كده بينهم ولن يونجه يقعد يرتون بونو يكافروا لا زابوا لي أليم بمادمي بقى ميمي في بتون انجلوي الكيامة دو سرنم مما فنيه كسبوا ويبارا من جنيرا على وهو يبارا من جوسرا واقعون أبجي بهم وكالك يا مدون ما منهم نول لمانيرا نو يبارك الصالحات بارا مونا في روضات الجنات ولبالجنة غفروا كرو كم بولي يشاء منك دوني عند ربهم أما يرو كالجنة غفروا سرق دواكنا هو وتكتي الفضل ودوس من جاي
ثم جاء منه كبون ذلك الذي الجنة دي فنيه يبشر الله عباده على باك جون نسجا الذين جومنوا آمنوا جومنوا لمن يرى وعملون بارك بارك من أقول لنسجنا الجنة يا محمد أبويا نتعود لا أسألكم نتعود لي كريا لا سلمة أجران سرران أبوديا انت دورينا وكنا كرا كانويا في القربى بالمسرونة انت سرران فأكين نكوفي درون أكين كوفي كرا بالمسرون أشمن دم أني مطلب الدم من بي نولو كلام مني من دون الإسلام يلا ولكودو منا كلا جوريا من بورا أما فاطمة تلا يا فامي ويا جوريا وي باي بالما منهم كمبي كما عباس منهم كمبي نويا فابل ودي منهم يراي ولفهم بينهم كمبي سا ni Hamza be ni don ku ma fe no don yera no lu gra islamawi o lu kanun de kayo de nyina mbulo utma shiruka hidayat di sabu sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar man mogami yaqtari ba sanatan ni nyuma ni o chage aw masabe jilike lahu tigilamaye diga nyuma ngelena wosana ambe nyuma jilala ikadu Allah ta'ala ghafurun alayhi